Kanté Gabriel Touré baarakɛlaw ka lafasali tɔn o ɲɛmɔgɔ danga ye nin ye n'u ka kuma lasela n ye sɛbɛn dɔ bila Mali gouvernement ka tabali kan kunu min b'a jira k'a fɔ ko anw bɛ fɛ ka baara ɲɔngiri kɛ mars kalo tile 27 a n'a tile 28 n'an ka laɲini dama-dama bɛ yen ni olu ma sabati. N'i ye laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen ta a bɛ tali kɛ ɲininifɛn 13 kan mais n'i ko k'i ka a fɔ bakurubaya fɔ la a bɛ tali kɛ fɛn sigiyɔrɔma 3 kan. A fɔlɔfɔlɔ ye min ye layidukan minnu ni olu talen don ka ban an ka ɲɛmɔgɔw fɛ ka se ka olu timɛ n'an b'a fɔ o ma respect des engagements pris. A filanan ye min ye o ye baarakɛminanko ani baarakɛlaw yɛrɛ bɛ se ka bila hukumu kɔnɔ hukumu b'a to ni banabagatɔ bɛ lafiya sɔrɔ an k'o ma k'a fɔ amélioration des conditions de soins d'accueil et d'hospitalisation. A sabanan ye min ye o ye l'avènement d'une bonne gouvernance hospitalière marako ɲuman bɛ se ka kɛ cogo min na ka sababu kɛ an sigalen don kosɛbɛ k'a fɔ faso bɛ musaka min di dɔgɔtɔrɔso ma ani dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ bɛ musaka minnu ladon k'a fɔ u tɛ don u don yɔrɔw la. Donc o kosɔn anw ye laɲini caman kɛ ka se an ka dɔgɔtɔrɔso ɲɛmɔgɔso ma fɔlɔ ani dɔgɔtɔrɔso ministri ni o bɛ ministriso min bɛ kɛnɛyaso kunna ani olu komi o ɲinifɛnw si ma sabati an ko k'a fɔ n ko an bɛna baara ɲɔngirili boloda walasa olu ka se ka ɲɛnabɔ cogo min na. A bɛ daminɛ arabadon ni o bɛna bɛn mars kalo tile 27 ma ani alamisadon mars kalo tile 28 donc tile fila baara ɲɔngirili don. Bon n'i ko dɔgɔtɔrɔ ma ko dɔgɔtɔrɔso mɔgɔ ko ka baara bila anw ta tɛ baara bila badabada ye anw ta ye baara ɲɔngirili de dɔɔni an bɛ dɔ de bɔ baarakɛtaw la ka sababu kɛ service minimum o wajibiyalen don anw fɛ k'a fɔ ko gɛlɛn binna mɔgɔ min kan n'i nana o ka furakɛli ani banabagatɔ minnu ladalen don kaban olu bɛna lajɛ a wagati kɔnɔna na. Bon komi sɛbɛn yɛrɛ bilala kunun kɔrɔnin de an ni gouvernement mɔgɔ ma wilili kɛ mais yanni sɛbɛn bilali cɛ an tun ye bataki dɔ ci gouvernement ma ministre min bɛ kɛnɛyaso kunna k'a jiru la k'a fɔ ko ni u ma fɛɛrɛw ta teliya la k'a fɔ ko Gabriel Touré opéreli min bɛ kɛ Gabriel Touré la k'a bɛna dabila n'u ma fɛɛrɛ ta baarakɛlaw ka sara minnu ko n'olu dulonnen don ko vraiment n'a ma ɲɛnabɔ an bɛna obligé ka baara bila. Donc o kɛra a mɛnna dɔɔni o kɛlen kɔfɛ ministriso min bɛ kɛnɛya kunna o kɔni y'an wele ka kumaw fɔ an ɲɛna mais kumaw tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se ka i sigi min kan k'a fɔ ko a bɛ se ka an jigi fa. Ayiwa an tun bɛ siran min ɲɛ o kɛra bi in na Gabriel Touré yɛrɛ kɔnɔna na opéreli tɛ se ka kɛ tuguni opéreli tɛ se ka kɛ ka sababu kɛ opéreli kɛ minɛn minnu n'u tun bɛ débrouiller n'a ye olu yɛrɛ jɔra pewu. Bon hali sɔgɔmada in na manœuvre bɔra ka daw minɛ ko n'u ka saraw ma kɛ u tɛ baara kɛ donc olu bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛyabaw ye an tun ye min di gouvernement ma mais an ma kuma ɲɔgɔnya jɔnjɔn sɔrɔ min bɛ se k'a to k'a fɔ ko an jigi bɛ fa. Nin t'an siɲɛ fɔlɔ ye nin t'an siɲɛ filanan ye nin t'an siɲɛ sabanan ye o de y'a to an ka ɲinifɛn fɔlɔfɔlɔw la an y'a fɔ k'a fɔ layidukan minnu ni olu taara an ye kaban an b'a ɲini olu ka se ka sabati o b'a jira k'a fɔ ko an ni gouvernement de la ka bɛnkan dɔw kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ mais o bɛnkan si tɛ sabati. Donc an ye baarabila caman kɛ ka tɛmɛ a si ma mago ɲɛ mais an hakili la ze in na an bɛna waleya minnu ta olu bɛ kɛ sababu ye ka lafiya di banabagatɔw ani baarakɛlaw yɛrɛ ma. An y'a ɲini k'a fɔ mars kalo tile 27 a n'a tile 28 o tile fila kɔnɔna na an y'a daminɛ tile 2 ma nka o tile 2 baarabila n'o ma kɛ sababu ye k'a fɔ ko an ka ɲɛmɔgɔw ye kala don u ɲina ka bɛn ni a ye an bɛna ɲɔgɔn ye kɛ tuguni syndicat ani baarakɛlaw bɛna ɲɔgɔn ye kɛ ni an bɛnna min kan an b'o da kunnafoni dalaw tulo kan mais déjà baarakɛlaw kɔni y'a ɲini an fɛ k'a fɔ ko fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ni olu ka ɲinifɛnw bɛ sabati ko an ka taa o sira fɛ. Donc o b'a jira de k'a fɔ ko ni nin tile 2 in ma ɲɛnabɔ an bɛ se ka taa tile 3 la an bɛ se ka taa dɔgɔkun kelen na an bɛ se ka taa baara bila badabada yɛrɛ la bari sabu an décidelen don ko fo a ka ɲɛnabɔ zen. Banabagatɔ minnu bɛ Gabriel Touré la anw yɛrɛ de fɔlɔ ye o ye bɛɛ lajɛlen ye banabagatɔ ye. Gabriel Touré bɛ i b'a fɔ ko siradala kɔlɔni n'i tatɔ min min i segintɔ b'i min anw yɛrɛ ta ka jugu a la kosɛbɛ ka sababu kɛ a dɔnnen don ko anw bɛ baara kɛ yan hali ni ko binna anw kan yɔrɔ wɛrɛ anw bɛ cɛ ka na n'a ye yan de parce que maa nugu bɛnnen don i dɔnbaga misi biɲɛ na a bɛ fɔ k'a fɔ komi u yɛrɛ bɛ baara kɛ dɔgɔtɔrɔso la a ye taa n'a ye o de kosɔn anw cɛsirilen don tuma bɛɛ baarakɛminɛn ɲuman ani dɔgɔtɔrɔ jolenw o bɛ se ka kɛ Gabriel Touré la cogo min na. Anw yɛrɛ bolo anw ka baara bila in maa wɛrɛ de kan k'a kɛlɛ kɛ min tɛ anw ye ni o ye banabagatɔw ye bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko jamana in kɔnɔ dɔɔnin bɛ minnu kun olu bɛ taa furakɛ yɔrɔ wɛrɛ de la faso dɔgɔtɔrɔso o ye fantanw ka furakɛlikɛ yɔrɔ de ye anw yɛrɛ b'o fantanw kɔnɔna na donc an hakili la an bɛ kɛlɛ min na an b'a la olu yɛrɛ de ye ka sababu kɛ n'a fɔra k'a fɔ ko baarakɛminɛn tɛ dɔgɔtɔrɔso la n'a fɔra k'a fɔ ko opéreli tɛ se ka kɛ dɔgɔtɔrɔso la anw bɛ dɔ sɔrɔ a degun na ka sababu kɛ anw ka sara wari bɛ bɔ a la mais maa minnu fana bɛ se k'u yɛrɛ furakɛ yan a degun fanba bɛ olu kan o de kosɔn banabagatɔw yɛrɛ y'an faamu wa banabagatɔw bɛ k'an dɛmɛ a kɛlɛ la an ka ɲɛmɔgɔw ma
u k'u kɔfilɛ jamana faso ka dɔgɔtɔrɔsobaw la ka sababu kɛ n'i y'a jateminɛ k'a fɔ ko Gabriel Touré min ka bon ni Mali dɔgɔtɔrɔso bɛɛ lajɛlen maa 100 bɔ ɲɔgɔn ko bɛ don dɔgɔtɔrɔso min kɔnɔ san o san k'a fɔ ko hali écho gansan ko o tɛ sɔrɔ o dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ o ye kumasuli ko ye k'a fɔ ko o dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ jelita minnu ni olu bɛ se ka kɛ sigida dugu fitininw dɔgɔtɔrɔso misɛnninw na k'olu tɛ se ka kɛ Mali dɔgɔtɔrɔsoba kɔnɔ o ye maloya ko ye ka welewele bila fana ayiwa dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ fana ma parce que dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la faso ye an bila minɛn min kɔnɔ an k'an jija o minɛn an k'o fa baarakɛminɛn minnu ni a kalifalen don an n'a ko o minɛ ka ɲɛ banabagatɔ ka kan ni kunbɛnni ko ɲuman min ye minisiri tɛ bɔ a ka biro kɔnɔ ka na maa si kunbɛn yan dɔw de bɛ yan minnu bɛ sara walasa ka se ka banabagatɔ kunbɛn an fana k'an jija o baara la ka ɲɛ wa ka se ka wele laban ko o bila population yɛrɛ ma bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔso ye bɛɛ lajɛlen jɛ de ayiwa an bɛɛ k'an jija k'an da don a kuma la cogo min na minnu ye consommateurs ye minnu ye jɛkulu wɛrɛw ye société civile o bɛɛ lajɛlen k'i da don a la walasa dɔgɔtɔrɔso in bɛ se ka kɛ an sago ye cogo min na an ka hɛrɛ bɛ o de la an bɛɛ lajɛlen ka lafiya bɛ o de la